Bon, nin ye min fɔ ko musow dɔ bɛ yen, u bɛ su bɛɛ ban WhatsApp ci ni kuma la. Ni hari cɛ mako b'o la, a t'u sɔrɔ. Cɛw fana dɔ bɛ, u b'o cogo na. An bɛ bilasirali min fɔ, bilasira jumɛn fɛn ninnu ye, an bɛ min f'u ye, ciden ko wa atu kulla ji haqqi haqqahu, a ko hakɛtigi bɛɛ ka hakɛ d'a ma. Muso, i siran Ala ɲɛ, ni cɛ mako b'i la, i k'a ka hakɛ d'a ma. Ciden ko ni muso ni cɛ y'i wele ka na a ka dilan ma, a ko hari n'i bɛ gwa de kɔnɔ, i bɛ tobili de kɛ, i ka n'a ma a k'a ka mako kɛ. Donc i k'a dɔn hakɛ de b'i kan. Muso kana kɛ sufɛla la, i cɛ mako b'i la, e bɛ WhatsApp ci ni Facebook ni fɛnw na, o tɛ bɛn. Hakɛtigi ka hakɛ d'a ma. Cɛ minnu fana b'o cogo kelen na, n'aw donna so kɔnɔ, a bɛ tile kɛ kɛnɛma, a caman bɛ su fan caman kɛ kɛnɛma. Wagati min fana ni donna so kɔnɔ, i ka siran Ala ɲɛ, i ka muso ka hakɛ min b'i kan, i k'a ka hakɛ d'a ma. Bɛɛ k'i ka jɛɲɔgɔn ka hakɛ kɔlɔsi. Wa ashiruhunna bilmaruf, Ala ko furuɲɔgɔnma fila, a ye ɲɔgɔn jɛɲɔgɔnya ni sariya de. Muso ka cɛ ka hakɛ kɔlɔsi, cɛ fana ka muso ka hakɛ kɔlɔsi. E cɛ fana, n'i donna so kɔnɔ, i muso mako b'i la, e fana b'a kɛ telefɔni ci ye, ou bien e fana b'a kɛ Facebook ni WhatsApp cili ye ka muso hakɛ to i la, a mako b'i la, o fana ye tɔɲali de ye. Ninnu ka kɔlɔsi kafo kɔnɔ. Inna allaha inna allaha harrama juluma ala nafsi. Ala ko hadisi kudusiya kɔnɔ: inni haramutu julum juluma inni haramutu juluma ala nafsi, ya ibadi, inni haramutu juluma ala nafsi wa jalitu bainakum muharram fala tajalamu. A ko n ka jɔn, ne Ala ye tɔɲɔli haramuya n yɛrɛ kun kan. Ne Ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ dɛ, n tɛ danfɛn tɔɲɔ. Danfɛn tɔɲɔli n y'a haramuya n yɛrɛ kun kan. Ayiwa, n ye tɔɲɔli kɛ aw fana ni ɲɔgɔn cɛ haramu ye. Fala tajalamu, a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ dɛ. Ko ɲɔgɔn tɔɲɔ kana kɛ, muso kana cɛ tɔɲɔ, cɛ kana muso tɔɲɔ. Bɛɛ ka a kelen kelen i tɔɲɔgɔn ka hakɛ d'a ma. Ni o kɛra, jɛɲɔgɔnya ni furuɲɔgɔnya ni den minnu bɛ sɔrɔ, barika bɛ don olu de la. Ala bɛ so tanga ko caman ma, sɛtanɛw, bana caman bɛ yen, lajaba caman bɛ yen, fitina caman bɛ yen. Ni furuɲɔgɔnma fila jɔra ɲɔgɔn ye ka furu hakɛw kɔlɔsi, muso ye cɛ ka hakɛ kɔlɔsi, cɛ ye muso ka hakɛ kɔlɔsi, so bɛ tanga ka bɔ fitina caman ma. Ahamadu bun Hanbali ko ale ni a ka musow, u ye san 30 kɛ ɲɔgɔn kan, hari don kelen a m'a fɔ, kɛlɛ ma tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ, hari don kelen a m'a fɔ mun na i ye nin kɛ, mun na i ma nin kɛ. San 30, kɛlɛ ma kɛ n'u ɲɔgɔn cɛ. Donc ni furu ka hakɛ kɔlɔsila, bɛɛ ye bɛɛ ka hakɛ kɔlɔsi, barika bɛ don furu la, sabati bɛ don furu la, den minnu bɛ sɔrɔ, barika bɛ don o la, so bɛ kisi fitina caman ma. Ala ka kisi k'an tanga.